Allah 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 La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Cheikhna Hamala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An balima lamɛnnikɛlaw, an kun ye layidu ta ye k'a fɔ an n'aw bɛ sigi fayidaw kɛnɛ ka direct la su in na. O an nana ka na o layidu dafa. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bɛ sababu ma. An ka laɲini ye a ka kɛ cogo min, Ala ka o nɔgɔya an bolo, Ala ka o sabati an ye. An ka bi walanda kɔni bɛ min kan, o ye bana kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen. Bana in kɛlen bɛ ka mɔgɔw degun, bana in kɛlen bɛ ka mɔgɔw se u dan na. Bana in ye bana jumɛn ye? An b'a fɔ ko wasuwasilibana, miiribana, hamɛbana, ka jɔrɔ ni yɛrɛ ye bana, i ja ka tigɛ a yɛrɛ ma bana, ka siran ten ka sɔrɔ siranko tɛ, o bana. Bana in a labɔlen don sisan kosɛbɛ. Ale bana in b'a daminɛ beli wasi wasati, a bɛ wasuwasi de bila mɔgɔ la. Ala k'an kisi. Bana in bɛ mɔgɔ min minɛ, maa min hakili dafalen don kosɛbɛ, a ka teli k'o yɛrɛ de minɛ. Maa min yɛrɛ bɛ ko dɔn kosɛbɛ, maa min ka kekun kosɛbɛ, Ala ka teli ka o tigilamɔgɔ de jarabi n'a bana ye. Nka bana in a tɛ wuli, a bɛ denw degun fo a bɛ laban ka kologiriya ka taa kɛ hawasu ye dɔw kan. A bɛ juguya ka se degré dɔ ma, Ala k'an kisi, ani hakilibana man jan ɲɔgɔn na. Bana in bɛ furakɛ, nka an bɛ bana in fura fɔlɔ min da aw ma a n'an yɛrɛw ma, lamɛnnikɛlaw, kanubagaw, Ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛ sababa ma. A bɛ mɔgɔ caman na, nka maaw ta ka jugu ni ɲɔgɔn ye. Et puis a bɛna sira caman fana fɛ. Tuma dɔ la, bana in b'i kɛ sababu ye i bɛ sika bɛɛ bolo. Ni maa min sɔmina k'a fɔ e bɛ sika bɛɛ bolo, k'a fɔ e ne ma dala ni karisa bɛ ne fɛ, ne ma dala ni ŋaniya ɲuman bɛ karisa bolo ka tɔrɔ ne ma, ne ma da la ni karisa bɛ ne ka hɛrɛ fɛ, o a bɛɛ o bana kelen de ye. Wagati bɛɛ a bɛ jigin e kɔnɔ de ko karisa t'i fɛ, parce que i tɛ ko ye a fan ɲuman kan. E degunnen don ko kɔrɔ wagati bɛɛ, i kɔrɔnnen don, i ni degunnen don, a kɔrɔnnen don wagati bɛɛ, i tɛ wasa fiyewu, i tɛ yiriwa fiyewu. A bɛɛ y'ale bana kelen de ye. Ale bana kelen de b'a to mɔgɔ bɛ dimi a yɛrɛ ma. N'a bɛ mɔgɔ minɛ, i b'a ye a bɛ dimi a yɛrɛ ma n'a yɛrɛ ye waati bɛɛ. Mɔgɔ bɛ fɛn kɛ la, mɔgɔ ma fɛn kɛ la, a bɛ se ka bala ka dimi, ka nisɔngoya fo k'a ɲɛ bilen. A bɛɛ y'ale de ye. A bɛ kɛ sababu ye tuma dɔ la, e yɛrɛ tɛ da foyi la, foyi t'i ɲɛ minɛ, surtout i yɛrɛ ka bololafɛn kɔni tɛ o. Ayi, i mana o kɛ cogo o cogo, a tɛ kɛ sago ye. I ɲɛ bi bɔ maa wɛrɛ bololafɛn de fɛ, k'a sɔrɔ e ta ka ɲi o ye ta ye siɲɛ 100, nka e ɲɛ bi bɔ ale ta in de fɛ. N'a bana b'i la, ni ko fitinin min y'i sɔrɔ, a bɛ kɛ koba ye, a tɛ nɔgɔya fiyewu. Ala ye diɲɛ da, kabini Ala ye diɲɛ da don min, a n'a ka jarabu ninnu de don. Adamaden bɛ don ko dɔ la, dɔw bɛ ɲɛ i bolo, i bɛ Ala tanu ka d'a kan, dɔw tɛ ɲɛ i bolo yɛrɛ, i bɛ barika da Ala ye ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye. Nka a tigilamɔgɔ ni min ma ɲɛ a bolo, o ye baara dabɔlen ye sa dɛ. A ni bɛ dulon o la. N'a ka fɛn min dɔ tiɲɛna dɔrɔn, i b'a fɔ ko wɛrɛ de kɛra. O de bɛ tɔɔrɔ min se ale ma, hali n'o fɛn in ɲana, a t'o ɲɔgɔn nafa sɔrɔ a la. Bana in bɛna na sira dɔ fɛ. N'i ye saliji ta, a bɛ k'i kɔnɔ k'i ka saliji man ɲɛ. Tuma dɔ la, i bɛ saliji ta, i bɛ tila ka segin ka ta, i bɛ tila ka segin ka ta. Tuma dɔ la, i bɛ sali, o ye baara dabɔlen ye, fo i bɛ sali fo k'i wɔsi, i bɛ tila ka segin ko est ce que ne salila, est ce que ne ka sali ɲɛna, n ma da la ne ka sali ɲɛna, fo i bɛ laban ka siga ko est ce que ne salila yɛrɛ. Baara bɛɛ lajɛlen, silamɛya baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ filan filan ye i bolo, i ti danganiya ni kelen foyi ye. Bana in de b'o kɛ mɔgɔ la. Tuma dɔ la, fini min b'i kan na, e fari tɛ foni ka fiyewu ko fini ko a senalen don. A bɛ jigin e kɔnɔ de k'i ka fini nɔgɔlen don. Tuma dɔ la, k'i to sali kɔnɔna na, a bɛ jigin i kɔnɔ ko e ko e ka saliji tiɲɛna sisan sisan. Pour k'o gɛn, o ye sɛgɛn dan ye. Tuma dɔ la, a bɛ jigin i kɔnɔ ko i ka saya man jan bilen, ko sɔɔni i bɛna sa, sɔɔni i bɛna fatu. Tuma dɔ la, a bɛ jigin i kɔnɔ ko i ye jahanamaden de ye, a ti yɔrɔ ma janya i la cogo si la. I k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ kɛ mɔgɔ la i ɲɛnama, k'i to i ɲɛna, a bɛ k'i la cogo min wa, n'i dara sinɔgɔ la fana, a bɛ k'i la o cogo la. Mais dɔw ta fanga bɛ giriya sinɔgɔ kɔnɔ, u bɛ sugu sigi sugu kirikaraw la. Wagati bɛ i bɛ sugu mɔgɔw la ko ye nin k'i la, ja karisa bɛ nin de k'i la, karisa bɛ nin ɲɛ ye sɔrɔ kana kana kala turu a la. A bɛɛ ye bana in de ye. Kuma la, bakuruma fɔ la, bana min don, a na cogo ka ca, a bɛ na ni sira caman ye. An b'a fɛ ka kuma o bana in de ka su in na. An balimaw, an bɛ fura fɔlɔfɔlɔ min d'aw ma nin bana in kan, o de ye i k'i ni kɛlɛ, i ni kɛlɛ. Silamɛya kun fɔlɔw la, a kun fɔra ko n'a ye fɛn min miiri, Ala b'o minɛ n'a ye. Nka Ala labanna ka nɔgɔya kɛ ko Ala ti n'i karaba ka fɛn bila ka n'a tɛ se min na. O tuma na, i b'a fɛɛrɛ de kɛ k'a kunbɛn, k'a bali. N'a ko a bɛ na, i b'a bali. N'a ko i ma sali, i b'a fɔ Ala garisigɛ bɛ nin sali da ne bolo. Ala ye nin de nɔgɔya ne ma bi su in na, ne bɛ wasa don nin na. K'i ja jɔ Ala la ten, o tuma na ni dɔn labatu tɛ, ça fait e yɛrɛ de sɛgɛnna nin bolo, i b'o de miiri. N'i y'o siri dusukun na, a ka ca Ala fɛ, i bɛ bɔda sɔrɔ ka bɔ bana in bolo. An bɛ fura fɔlɔ min di, o ye duwawu de ye ani kuranɛ aya. Mun y'an bila an ka o di? Allahu tabaraka wa taala de ko kuranɛ kɔnɔna na ko wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazighun fasta'idh billah innahu sami'un alim. Ni tiɲɛnibaa y'a laɲini k'i tiɲɛ kabini sɛtanɛ la, bari ɲɛ bɛ bana in na, a caman sɛtanɛ bana de ye. An b'a fɔ jinɛ bana, an b'a fɔ dabali bana, an b'a fɔ juguya bana, an b'a fɔ jata bana, a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka tɔrɔ sɛtanɛ de ma. Sɛtanɛ bana don, wasuwasi a caman ye sɛtanɛ de ye. O de kosɔn Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko min sharri waswas قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Yan'an ka se sura in ma, Wa imma yanzaghannaka mina shaytani nazghun, ni tiɲɛnikɛla y'a laɲini k'i tiɲɛ kabini sɛtanɛ la, fasta'idh billah, tanga ɲini n'ala ye. Ala de ye mɛnni masa ye, Ala de ye a bɛɛ lajɛlen dɔnbaga ye. A b'a hakili to nin na, a b'a hakili to nin na. Wa imma yanzaghannaka mina shaytani nazghun fasta'iz billah innahu samiul alim. Shetani ka tiɲɛni y'a ka wasuwasiliw de ye. N'a fɔra ko tiɲɛni nazigu ka bɔ shetani yɔrɔ, o y'a ka wasuwasi de ye. Nazigu in kɔrɔ bɛ se ka kɛ dimi ye tuma dɔ la. N y'a f'i ye, bana in bɛ na ni dimi fana ye, i bɛ dimi yɛrɛ ma tuma dɔ la. Ale bana in de b'o kɛ, mɔgɔw ta ka jugu ni ɲɔgɔn ye. O tuma na, i bɛ tanga ɲini Ala ye, Ala k'i kisi shetani tɔɔrɔ ma. I bɛ Ala deli, kana tulonkɛ n'a ye dɛ. Ala deli ni dusukun jɛlen ye yanni bana in ka juguya. Bari n'a juguyara, dusukun tɛ se ka jɛya bilen, ni dusukun tɛ se ka yakalasi bilen. A bɛ to sigasika de kɔnɔ, a bɛ to ɲɛlaɲɛla de kɔnɔ. Hali ni i ɲɛ bosolen bɛ fɛn na, i t'a fɛn ɲɛ danganiya kan quoi, i t'a ye a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan. Kumana, i ka tanga ɲini Ala ye, Ala k'i kisi o tɔɔrɔ ma. Misaliya la, ni wulu ko k'a b'i kin, wulu ko a bɛ giri girin ka k'i kin, yali i bɛ mun kɛ n'i y'a kunbɛn, n'a sɛgɛrɛ ka na? Karamɔgɔ dɔ delila ka kalanden ɲininka ko yala o, ni wulu ko a b'e kin, i bɛ mun de kɛ? A ko n bɛ a kunbɛn, n bɛ n jija k'a kunbɛn. A ko n'a nana tuguni dun? Ko n bɛ n jija k'a kunbɛn. Ko n'a nana tuguni dun? Ko n b'a kunbɛn. A k'o t'a ɲɛ. Ko ni wulutigi bɛ yen, i bɛ sin k'i kan bila wulutigi ma ko i ka wulu bɛna tɔɔrɔ se ma, wulu in kunbɛn. Ko n'a ye wulu in wele dɔrɔn, i b'a ye a tɔɔrɔ bi ta ka bɔ i kan. Ɔ, ni sɛtanɛ ko k'a bɛ tiɲɛni kɛ, jɔnni ye sɛtanɛ da? Allahu tabaraka wa taala. O tuma na, tanga ɲini Ala fɛ, a k'i kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. I b'a ye sɛtanɛ bɛ sin ka yɔrɔ ma janya ka bɔ i ma. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, rabbi a'udhu bika min hamazati ashayatin. A bɛ nin fɔ ka taa kan segin. Ni bana in bɛ mɔgɔ min na, a b'a hakili to nin na, ka to ka fɔ ka segin a kan, ka fɔ ka segin a kan. Rabbi a'udhu bika min hamazati ashayatin, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Suratul Mu'minuna, aya 97nan, a b'a hakili to a yɔrɔ la k'a fɔ ka segin a kan, ka fɔ ka segin a kan, ka fɔ ka segin a kan. A ka ca Ala fɛ, sɛtanɛ ka nin tiɲɛni ni makɔsa in, a bɛ kisi a ma. Wa min sharri alwaswasi alkhannas, wa min sharri alwaswasi alkhannas. O fana bɛ suratu Nas kɔnɔ, aya naaninan. A b'a hakili to a fana la. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa min sharri qul a'udhu bi rabbi nasi maliki nasi ilahi nasi min sharri alwaswasi alkhannas. I bɛ se ka sɔrɔ n yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kalan, a ka ɲi nin bana in na. Ka sɔrɔ in bɛɛ lajɛlen kalan, o ka ɲi a la. O tɛmɛnen kɔ, ni mɔgɔ min i sera ka ninnu kalan, o ka ɲi. Ninnu ka ɲi kosɛbɛ, ninnu bɛ wasa kɛ a la. N'a nɔgɔra maa min fana ma, Dɔnnikɛlaw y'a sabati komi n'a fɔ a bɛ sayu ninnu kɔnɔ cogo min, k'a fɔ ko n'a bana bɛ mɔgɔ min na, ko aya dɔ bɛ yen, aya in bɛ suratu Ibrahima kɔnɔ, komi n'a fɔ a bɛ suratu Fatiri kɔnɔ cogo min. I b'o o aya in ta kan segin: in yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadidin wa ma dhalika ala Allahi bi azizin. In yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadidin wa ma dhalika ala Allahi bi azizin. In yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadidin wa ma dhalika ala Allahi bi azizin. I bɛ nin fɔ ka tila ka segin a kan, ka fɔ ka tila ka segin a kan. Nka n'i bɛ nin fɔ, i b'i bolo da i disi numanyanfa kan, disi numanyanfa, i b'i bolo da o kan k'a fɔ siɲɛ 7. N'i sɔmina k'a fɔ lahalaya in bɛna i la, i b'i bolo da disi numanyanfa kan k'a fɔ siɲɛ 7: ya Qudus, ya Qudus, ya Qudus. Ni waati yiriwalen b'i bolo, bo o fɔ, i t'a jate. I b'i bolo da i disi kan ka ya Qudus fɔ: ya Qudus, ya Qudus, ya Qudus. Ni nin fɔli ka gɛlɛn mɔgɔ min ma, a bɛ se ka a kalan ji la ka d'a tigi ma, walima a bɛ se ka sɛbɛn ka ko ka d'a tigi ma, a ka barika ɲini ni a ye. A b'a min, a b'a kɔ a la. Nin bɛɛ lajɛlen ka ɲi bana in ma. Ya Kudusu, ya Kudusu, ya Kudusu, k'o fɔ ka caya. In yasha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadidin wa ma dhalika ala Allahi bi azizin. O fana ka ɲi a ma, ani ayatul kursi fana, ani qul a'udhu fila in fana. Ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲi wasuwasili bana in ma. An balimaw, an bɛ min fɔ k'a gɛlɛya, ni bana in, ni Ala ye mɔgɔ min jarabi n'a ye, i jija cogo bɛɛ lajɛlen na, i yɛrɛ k'i ni kɛlɛ, ka i ni sɔsɔ. Wa khalifi nafsa wa shaytana wa'sihuma wa in huma mahadaka nusha fattahimi. I b'i ni fɔngɔɲɔgɔnya ka shetani fɔngɔɲɔgɔnya k'u kuta. Nin fɛnjugu fila mana kɔnɔrɔnjɛya jɛ yakalasi ye, u mana fɔ k'u b'u kɔnɔ jɛya i ye, kana da u la. Bari mɔgɔ ti da kɔnɔrɔnjɛ weleliba, kɔnɔrɔnjɛya weleliba bɛɛ lajɛlen ka kuma la o. Ayi, min bɛ k'a kɔnɔ jɛya i ye, i b'o de lajɛ fɔlɔ. Ale yɛrɛ ye kɔnɔ jɛlen ye fɔlɔ wa? Ale yɛrɛ ye kɔnɔ jɛlen ye fɔlɔ, i b'o de lajɛ. Ni ani sɛtani, olu kɔnɔ jɛlen tɛ adamaden ye. Olu ka jugu adamaden ma de. Olu bɛ adamaden cɔrɔ de, u bɛ adamaden makosa de. Ni sɛtani ye adamaden nɛgɛ k'olu b'u kɔnɔ jɛ adamaden ye, adamaden kana da u la cogo si la, a ka se bolo. Ɔ ni sɛtani, olu bɛ dɛmɛ na ni wasuwasili ye dusukun kɔnɔ, ka ɲɛla ko bɛɛ la, ka ko bɛɛ kɛ filan fila ye i bolo. E maa min yɛrɛ o, kabini Ala ye da, i tɛ foyi dɔn silamɛya kɔ. I wolola silamɛ ye, i balola silamɛ ye, wa hali bi i bɛ k'i seko kɛ o silamɛya in de la. Ɔ ni sɛtani nana min e la ko e ye jahanamaden ye, fo k'i décourager i ka batu yɛrɛ la, fo k'i fari faga i kan, i ka lamagali yɛrɛ bɛɛ la, i kun b'a dɔn ko ye sɛtani ka baara ye. Sɛtanɛ ka baara de y'o ye, kana da la, i b'a gɛn ka bɔ yen. Bana don, kana temps d'a ma. Bana in bɛ furakɛ ni bilasiraliw ye. N'a bana bɛ mɔgɔ min na, a terilakaw, a ka mɔgɔ surun, u ka hakilisigi kumaw fɔ a ye, ka kɔnɔrɔnjɛ kumaw fɔ a ye, k'a lamɛn. N'a bɛ k'a ka kuma fɔ, a b'a lamɛn. N'a y'a lamɛn, a kana se ka kuma tigɛ a da la k'a jigi kari cogo dɔ la. A b'a a b'a a ɲɛ ma jɔ, aw bɛ kuma, a b'a ka lamɛn. N'a y'a lamɛn, n'a tilala ka kuma la, kuma saba min ye, a b'a fɔ a ye nɔgɔya la, ka la ka lateliya, kana to a yɛrɛ ma. Donc ni o kɛra, a ka ca Ala fɛ, a bɛ laban ka a faamu k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, kuma na, défaut bɛ ne de la. A bɛna dɔn ko défaut b'ale la. O la, a bɛ kɛ sababu ye k'a lasegin. A banabagatɔ tigilamɔgɔ caman n ka lakali la, k'olu y'u ta kɛlɛ ni min ye, o de ye ni sikasika nana ko yala i ye saliji ta wa, i bɛ saliji ta, e yɛrɛ dun b'a la, e b'a dɔn k'a fɔ i ye saliji ta, ko i ka sin k'a laminɛ k'a fɔ n ye saliji ta, hali n'i y'a sɔrɔ ne ma saliji ta, nin bɛ ne bɔ. Ne misali la wa, i bɛ masali, hali n'a y'a sɔrɔ masali, nin bɛ n bɔ, hali n'a y'a sɔrɔ fini nɔgɔlen don, ne le nin de ye sɛbɛn ne. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Ala ti ni karaba foyi la fo min se b'a ye. O n'a ɲɔgɔnnaw. Wala ni maa min sera ka nin hakilila in ta, a ka ca Ala fɛ, e b'i kisi ka bɔ bana in tɔɔrɔ ma. Hakilila ye faamuya sɔrɔ nin kɔrɔfɔ in na. Duwawu caman bɛ yen nɔ min ka teli ni bana in ŋulili ye, ni Ala ka diɲɛ ye. Komi n'a fɔ a dɔgɔtɔrɔ fulaw fana bɛ yen nɔ, bana in pour ka wuli ka b'i kan, a dɔgɔtɔrɔ furaw bɛ yen nɔ. N'i sera dɔgɔtɔrɔ jɛlenw ma, dɔgɔtɔrɔ minnu jɔlen don, olu b'o ɲɛf'i ye. O cogo kelen na, wa yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnunun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Suratu al-Qalam ni aya in bɛ sɔrɔ fana kɔnɔ, aya 51 na. Suratu al-Qalam ni aya in fana kalanni ka ɲi mɔgɔ ma, ni maa min jarabila ni bana in ye, surtout ni a y'a sɔrɔ e min ta ye sabu jugu ye. Bari kow ka ca. N'a y'a sɔrɔ e min ta ye sabu jugu ye, ni aya in fana ka ɲi o tigilamɔgɔ ma, a b'a hakili to a la. Ayatul Kursi, a b'a hakili to a la, a fana ka ɲi a tigilamɔgɔ ma. N'a y'a sɔrɔ maa min sɔmina k'a fɔ lahalaya in bɛ a den fitinin dɔ la, minnu ma se kalan ye, an filɛ ka minnu fɔ k'o sɛbɛn k'o dulon a la, kuranɛ aya ninnu ko dɔn, baasi ti o la. Nka k'a kalan, o de ka ɲi. N'a fɔra ko fɛn fɛn ye tangalan ye, i yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'a kalan ka dɔn, o de ka ɲi. Denmisɛn fitininw dɔ, n'i ye a sɛbɛn ka dulon la fana, maadama ni kuranɛ ayaw de dɔn, baasi foyi t'o la, baasi foyi t'o la. Ni maa min ser'i ma ko i k'a kunkolo minɛ, ko tiɲɛ yɛrɛ la ale jaabi to ka tigɛ, ale sirannen don, i k'a kunkolo minɛ, i b'i bolo da a tigi kun na ka ayatul kursi in kalan: wanajjini min alqawmi zalimin, wanajjini min alqawmi zalimin. I b'o fɔ siɲɛ 7. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. O aya min bɛ suratul mu'minuna kɔnɔna na, a laban yɔrɔ. Aya 115nan. Afahasibutumu, mɔgɔw bɛ se an minnu ma ko u den bɛ siran, u ja bɛ tigɛ, u bɛ siran u yɛrɛ ma. N'a bɛ den ninnu kunkolo min na, a b'a hakili to nin aya in na, Suratul Mu'minun, aya 115nan in, k'a tɔrɔ sura laban na. A b'a hakili to a la ka to ka den kun minɛ n'a ye, walima siranbagatɔ kun minɛ n'a ye. Fɛn ninnu bɛ duwawu jaabi de bolo. Kibaruyaw ko ni danganiyamɔgɔ ye jɔn min kun minɛ ni nin ye, hali ni a y'a sɔrɔ fatɔ yɛrɛ yɛrɛ de koyi, ni fatɔ sirilen ser'i ma, ko ni i dusukun minen don, i dusukun senuyalen don, ko n'i y'a kunkolo minɛ ni nin ye, ko juru bɛ bɔ a la, k'a bɛ foni. O bɛ sɛbɛn fɛnw na. O la, duwawu jaabi, o bɛ Ala de bolo. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, u ka duwawu bɛ jaabi, dɔw yɛrɛ fana bɛ yen, ayiwa, olu ta tɛ ten nɔ, nka o bɛɛ ye Ala latigɛw ye. Duwawu jaabiba, Ala de b'o dɔn. Bɛɛ kɔni k'i hakili to nin n'a ɲɔgɔnnaw la. A fɔ kun ye min ye, jarabu ka ca. Ni ko min balala mɔgɔ min na don min, wala ko balali nana cu kan don min, i bɛ hakili to a aya in na, i b'a fɔ, i b'a ta kan segin. A ka ca Ala fɛ, Ala bɛ nɔgɔya don a la. Baba sɔnna halisa, i bɛ a lajɛ ka i ka nɛgɛjuru sira in dayɛlɛ fayida in kɔnɔna na, k'an to wajuliw kɔnɔna na n'an ka diinɛ masalaw kɔnɔ. I b'a sɔrɔ dɔw haminen bɛ ni fayida ninnu ye. An b'a fɛ ka walanda ta u bolo, n'a y'a sɔrɔ o mako bɛ jɔ fɛn min na kosɛbɛ, o k'a fɔ. Ni Ala sɔnna a ma, an bɛ labɛn kɛ ka olu kuraya, parce que an ye dɔ fɔ, mais min ma fɔ, o de ka ca. Ala k'an bɛ sa ma. I bɛ nɛgɛjuru sira labila, an bɛ ligne na direct la sisan na. Mango bɛɛ ko Cheikh Hamala, farajɛ ni farafin ko bɛɛ de ko Hamala. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sirifi cɛ kunnandi ye baara ɲuman kɛ Ala ye.